Jenge. Ane te mana bela. Dougouwili manu. Ante. Salam alaikum. Dougouwili manu. Okay. Ante. Ba. Orbashi te. Te dugu dɔ bɛ kibaru dɔ bɛ dugu in kɔnɔ e sabu a kalama. O ye jumɛn ye? Sini ko marche bɛ yen. Sini marche. Mamadi dɔ da ka mɔgɔw ale yɛrɛ voyagé len don fɔlɔ. Ma kɔnɔ. N ko in bɛ kɛ ko duman ye koyi. Parce que ne ɲɛ bɛ min na. N'a ma ɲɛ Dicko voyagera. Bon ne yɛrɛ bɛ taa tête de ta sisan. Ne yɛrɛ bɛ bila marche ɲɛfɛ. Non ni marche kɛ ne ba. Ba e tɛ hinɛ i yɛrɛ la. Cogo di? N'i taara maliyɛnw b'i faga. Wari bɛ sɔrɔ. I m'a fɔ i tɛ fa wariko la. A bɛ dan nin kelen ma. Cogo di? Maliyɛnw bɛ wililen don cogo min na. Cɛkɔrɔba n'i taara n'u b'i kunkolo tigɛ n'u m'i faga cɛkɔrɔba i k'a fɔ ma tu. Non les gendarmes bɛ da. Gendarme tɛ dɛ armée de l'air Asimi yɛrɛ cɛkɔrɔba ne kɔni ne tɛ Donc bɛɛ bɛ taa ne kɔnɔ la. Ne ka bɔ a ma. I kɛra chef ko la. Wari ka di n ye san nka i jɔ n ka taa kɔngɔ bɛ na fɔlɔ. mais imagine mɔgɔ min